الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد تفسير في الله جباو كبدو كرامانتو يالا كاينا لا فيا كيشنا كنما لا كوكي انكلينا بلا جلنكا ابو كايمشون ماندي سانفي مع أدبة القرآن أو مع أدبة القرآن بالفتح أو بالضم قرآن دمونين كمينة نوي قرآن كناي بي قرآن سورة من بيعملو نامنا بروكة أوكا كا أقرأ ولا ولا وهي سورة قريش سورة قريش سورة من ناتقدر قريش ولا وهي كبيلة بدوي مغانكونو نيكو قريش وتي كبيلة دوغوني كبيلة وچلا كبيني لارابو كبيلة ولا sura min tɔgɔ dambe olu la nga bi baro bo de kan an ga jɛ nga sura in kala ɲɔgɔn fɛ an ga sɔrɔ ka don a jiginkun ani a kɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ bismillahir rahmanir rahim li'ilafi quraishi ilafihim rihlata shita'i was-sayfi falyabudu rabb hadzal bayti الذي أطعمهم من جوع وأمنهم من خوف bade hone ne sura yeni ya laje abibe aya nani ma okoro kuma sigida nani kelen fila saba nani kuma sigida nani ne be akono kuma den hake mi ba kono ni arabu ba fama ko kelma obibe kuma den tan ani wolon vlama kuma den tan ani wolon vla de be akono harfu mi ba kono no ye sigininde obibe sigininde bi wolon vla ani saba ma sigininde bi wolon vla ni saba o de be ni suran belebele kono wala suran nya foye atoko dalen do quraishi wala ajigina la kirabaka makka ka to magan sigila tafsir kala son chama bi ode kan nga tafsir kala wara be mun ya ira ka fo ajigina ala kirabba kan ka to madina nga o mogo ka dogo wa folo inno ye ka fo ajigina kira kan ka to magan sigila o jama de kacha wa o de ka kene fene sura yi anana aye mu fo aye quraishu ala enema min kuye aye bonya min ka quraishu ye sura yi adatu la o ala ye o bonya min kuye katla ka fu ye ko bonya o kofale o te fitringale aye de o kofale ye mi sura yi dado fenena kasla ka ala ye garanti min di quraishu ma ka dado fenena ala ko chukudi la'ila fi quraish ako quraishu ka delina ko min bi quraishu bolo lamu min be foma ko zaidi o ye kuma farangande ila fi quraishu ka delina ko ila fihim ukaddil nako rihlata shita'i ode uka fonena la tama wa soifi ani uka tlemefe tama fonena fe utume voyage ke ubita shami tlema fe ubi voyage ke ubita yamani uka otama inde konnana ubi jako uke o wati konnana serakulu ni willa jakola iba soro binganingala ubi sira fe ube sira tige jako kelawnya nga ala tun kelen do ka quraishi ukishi kutanga ubi uka o voyage flying ke no ye shamin taga ani yamanin taga nga don kelen sirati tiga quraishi unye dongele torokuti usoro uka serakulu soro fiu sirafe koro ala de tun kelen me ku kishi fo ala yu ka o voyage ko fo ni sura in kono ko kuma na fa ala mi u kishi uka ni tama in kono ala ko ale yo ke mun kama falyabudu ko kuma na fa quraishi wa au kanga batuli kesa rabb hazal bait ni so intigila sojme alqaba
o de y'a to Ibn Abbas ale b'a la kali k'a fɔ nin sura in n'o ye suratu Quraishi ye k'a ni sura dɔ de gunnen don ɲɔgɔn na, sura min n'a bɛ wele suratu Fil. Suratu Fil an bɛna se ale ma an ka tafsiri nataw la, an ka sigida nataw la. Ale sura kɔnɔ Ala ye kabakoba de kɛ a kɔnɔna na, n'o de ye mɔgɔ minnu wulila k'a fɔ u bɛna alikaba ci, Ala ye olu ka balawu min jigin olu kan k'u ta tiɲɛ, a y'o lakali o sura in kɔnɔ. Ala filɛ ka o de lakali Quraishiw ye ko n y'o kɛ walasa aw de kɛ to ye, nka n ye min fana ɲini o la ko falyabudu rabba hazal bait, ko o kɛ kun de ye walasa aw kɛ so in tigi bato. Sabula samasentigiw nana don min k'u bɛ alikaba ci, i y'a ye maganka bɛɛ bɔra, u bɛɛ y'u yɛrɛ ɲini. Aburahata n'a ka mɔgɔw tun kɛlen don ka Abu Talib ani Abdulmutalibi u ka ɲɔgɔmɛ caman ani u ka bagaw minɛ. U nana Aburahata yɔrɔ ko an ka ɲɔgɔmɛw d'an ma. Aburahata ko a ma, n nana ko n bɛ aw ka so ci, aw ma o jɔrɔ ko fo ɲɔgɔmɛw. Ala kira mɔkɛ ko Aburahata ma, a ko so in tigi bɛ o la, nka ɲɔgɔmɛ ninnu olu ye anw ta ye, an b'an ka ɲɔgɔmɛw de jɔrɔ, nka so in a tigi bɛna a la kisi k'a la tanga. Aburahata y'o fɔ, a bɔra, a ye ɲɔgɔmɛ in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di alakira mɔkɛ ma. Alakira mɔkɛ taara. Nin de b'a yira k'a fɔ alakira mɔkɛ ninnu u tun dalen don Ala k'a fɔ tigitigi ko Ala bɛ yen, sabula a ko k'ale ka ɲɔgɔmɛ d'a ma k'o ye ale ta ye, nka so in ko tigi b'a la k'a tigi bɛna a kɔlɔsi. Ala sɔnna fɛnɛ, Dalibamasa y'i janto a ka so la k'a ka so kɔlɔsi ka samasentigi ninnu halaki. O kumana fɛ ko Ala y'o min kɛ falyabudu rabba hazal bait, ko kumana fɛ Quraishiw aw ko so in ye mɔgɔ min ta ye, a y'aw jija a ko o bato sa dɛ, aw kana Lata bato bilen, aw kana Uza bato bilen, maɲumanifin maɲumanijɛ, a ye diɲɛ boliko ninnu bɛɛ kɔ sa. Aw yɛrɛ y'a ye aw ko tigi bɛ so min na ko a tigi bɛna a ka so kɔlɔsi, sotigi y'a ka so kɔlɔsi, aw yɛrɛ k'aw jija sa a kɛ sotigi in fɛnɛ bato, sabu se bɛ sotigi in de ye. Allazi, sotigi in de ye masa ye, at'amahum, a ye Quraishiw la dumuni min ju'in ka bɔ kɔngɔ la. N'i ye magan lajɛ Quraishiw sigilen bɛ magan min na, falenfɛn tɛ falen yen, magan ye yɔrɔ ye sanji nali man ca yen yɛrɛ, mais o bɛɛ kɔ kɔngɔ tɛ magan. I mago bɛ yiriden o yiriden na, i b'a bɛɛ sɔrɔ magan. I kana hami ni yiriden foyi ye n'i taara magan n'i tɛ a sɔrɔ. Ala b'a la k'o de f'u ye ko ne Ala de y'aw la dumuni, ka sɔrɔ hali yiriden minnu tɛ sɔrɔ aw fɛ yen, o caman bɛ sɔrɔ aw fɛ yen ka tɛmɛ dugu kan, dugu min a yiriju yɛrɛ bɛ o duguw la kan. Ko kumana fɛ o ye Ala ka nɛɛma de ye, ne Ala de y'aw la dumuni min ju'in ka bɔ kɔngɔ la, wa amanahum, ni ka tila ka aw basigi k'aw garanti min khawfin ka bɔ siranko bɛɛ ma. O ye Ibrahima ka duwawu de minɛnen ye. Ala ko magangaw a wasaraw ye aw kan ka lajɛli kɛ aw ɲɛ b'a la bin bɛ ka kɛ duguw kan aw kɛrɛdaw fɛ k'u ka nafolow bɔsi u la k'u jɔnya minɛ, nka tile kelen bin ma kɛ magan kan. O tɛ histoire la fiyewu k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ nana bin magan kan ka magan jɔnya minɛ k'a kɛ u ta ye. Ko Quraishiw aw yɛrɛ ɲɛ b'a la o ma kɛ fiyewu. Ko kumana fɛ ne Ala de y'aw garanti ka bɔ siranɲɛkow ma, ka bɔ binganikɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma. O kumana fɛ a ye ne Ala bato, ne Ala min y'aw la dumuni ka bɔ kɔngɔ la, ni ka tila k'aw basigi ka bɔ siranɲɛko bɛɛ lajɛlen na. Badenw, nin ye sura belebele, sura min ni a ye Quraishiw ka bonya ani u ka kɔrɔta ko fɔ. K'a ɲini Ala fɛ k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ka kɔrɔta ye, k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ka kɔngɔw banlan ye, k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ka basigi sababu ye. Nafa min bɛ sura in na, nafa tɛ ban fɔ la. N'i ye a ta k'a lajɛ, aya 4 don, nka aya laban min filɛ nin ye, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, an karamɔgɔ y'a yira an na, mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye dumuni kɛ n'i bɛ to ka nin kalan, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, fo ka se siɲɛ 3 ma, ko Ala bɛ sɔn i ye o fa min kɛ kɔngɔ tɛna o kɔfɛ fiyewu f'i kɛ dumuni wɛrɛ sɔrɔ ka o don i kɔnɔbara la. Dumuni bannen kɔfɛ ka nin kalan siɲɛ 3, o fa min b'i la Ala tɛ sɔn fiyewu k'o kɔfale kɔngɔ la fiyewu f'a kɛ dumuni wɛrɛ di i ma. An b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen nafalan ye. Ni ne sɔrɔla ka lase aw ma a ka Ma'adabatul Qur'an sanfɛ bi, ka ɲini Ala fɛ Ala kɛ sigida wɛrɛw yira an na. An bɛ aw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, aw minnu sɔgɔlen don nin émission in na k'a lajɛ k'a kɛ aw taalan ye. An ka foli o bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye. A k'an bɛ sigida wɛrɛ, wa shukran lakum.
الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى